ka taa Tizawaten na Mali kɔrɔnfɛla la ka taa Mali ani Algérie dancɛw la tile saba kɛlɛ min la tɛmɛra Mali faamaw ni banbanci marifatigiw cɛla la Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye u ka lakanakɛlaw caman ka fagaliw lakodɔnniyaliw kɛ a senfɛ ka fara o kan Rusiw ka kɛnyɛrɛye lakanakɛkulu Wagner fɛnɛ ye u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ ka fagaliw laseliw kɛ u ka kunnafoni siraw telegramu fɛ ayiwa banbanciw ka kuluw ye a yira k'a fɔ ayiwa k'u ye seemaya sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ kumalatɛmɛla ale ka laselikanw kan ayiwa Wagner ye Wagner lakana kɛla caman fɛnɛ faga u y'o fɛnɛ kofɔliw kɛ GNIM Al-Qaïda dansagokɛkulu u bolofara dɔ fɛnɛ ale kofɔli kɛ ni Wagner lakanakɛla 50 ani Mali sɔrɔdasi 10 fagaliw ye ayiwa Mali sɔrɔdasiw kɔni ye kunnafoni gafe siraw fɛ ye a kun laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ k'u kun ye dadigi kɛ juguw la kosɛbɛ.